femu la sheli amba ke kabo banangabu zone commercial douani ale ko feti choy tene tarata ninga tabla arabala ne kay ngulum vlano dana ngushira kuna fuli olubedi kuna fuli ale fenye femi na bifa kasro madore blaida ma kuna fulle agawzani ma kuna sirile kuna fuli dilen ko fe ka siradi naga juru sira kilna mimbula faso joli kola obeshuko ofochuko mina Nyama Umar Mariko akemme ka bara imbela jelena koloshi Sheikh Sidibe abia Dramon Tangara munigi che nege krafe babulu aba samawati ninga filardi yangine eni ne kuma bara bambulu abia ote odo bien katakadani Musa akafuli bien kani shoko angata Brahma ka befo mama solemba na ina fo ya fo tukum na baba energy ame vuli duma ba faso jola na tranyela ne faso be tranyeta ala ka tranyeta ya rabbi awa amufu awo kanga choroba fu joni nana kashi ame vuli di ama nga choroba nyuma senti kono kani shoko choroba nyuma maistra integre din aledo ame vuli di ama ka bany mangefu op bayba flada ame vuli dia ama manman yeli akawza ni jine ye abana ni jine ibe yele de ibe yele ni manman alebe here chamanki ye bayba kani shoma akilin dogola ka bana bu ka bevu le vieux sila ka vuli ka da oka na nyale fo ame vuli di el ajima présent ka jamdene ka maram ka vuli ko oda oka Nanyale fo ame foli di anga choroba ma bamusa Musa Kulubali Balde break tandare Musa bala ate bala jamfa alite bala jamfa ame foli di ama koso kamuri fo bala toko saba ouais Musa ka wati la angata ya gulongo ibina kuma kamuri fo ka Kulubali amba kanu maga dugule ame foli di Nanyale fo ambe kalaba nyagalen fo banyagale awo kabe javier la nyarila tabarkala kabe do kan ka do ke ame foli diama ka do ke ka ina jalo fo amba kanu maga dugule ina jalo kana timetine afoka daga kanyo fo amramzo dedi jangne ay itema kadi de no mo wele utokola maya fo ni boyam gaga dawga ramzodo nanyale fo foli amba di amba kanu maga dugule man ka shirifu fo kuwa do kan tabarkala amago be do la suno sungole akle a bicharde ame foli duma kosobe l'excellent Mohamed Drama ame foli di ama Traoré Fred Digo ka Ibrahim fo Fred Digo nyamakoro ame foli dama kosobe l'excellent Ibrahim dongona boutique la amma fo tabana busula major Zumana ani bamuza mbolu fo jagarja konate odaka ay ibe jagarja fo jagarja konate 700 sugula ambe sulo fo ka maliki fo koro blofla coach ambe foli duma kuni sogoma ame koro blofo ko Mohamed Maiga edem kono ka foli ni tani ko lase amaka masire magaji ka masire mana mon bienfaiteur Mohamed foli te di mayane muna Mohamed Sibala dede Mohamed Sibala che ifnesa masire ka magaji Bintu Jawara ame foli dama kayani be ka foli ko oda oka Mohamed Shetala ni sukoma wallahi Mohamed Shetala tergere bifu sunne taw jifu edemfu ay machi ma futa erte jangina ame foli ani tabni kadi lameba bela jilemani wati na alasan ka fo alle bamako pharmacie na kaja bachili ka foli dama bi ne kay tan nani ni odana goshira radio sanfela tede Facebook sanfe anga page sanfe Alhaj Isa Kawjim amena bismillah amta tafaga birogono sente la koni shebe Alhaj Isa Kawjim aserte anyama badu wala akma foko sungalo yin ka anyon dina kaya anyon ma deliga ke amani ngala na soro anyon tege fene akameni ne ma ni na tayo na soro akame clé faria de ma walba
n'a ka mɛ sogo gɛlɛyari ma n'a ka mɛ tulu gɛlɛyari ma n'a ka mɛ sukoro gɛlɛyari ma maliyɛnw kɔni y'a yɛrɛ an b'a ɲininka la bi nin kɛra masakɛ ye nin tere ma ye dɛ mɔgɔw bɛ se ka a suit Peace FM en direct o sanfɛ Peace FM i b'o sɛbɛn k'a sɔrɔ ka en direct kɛ i b'a bɛɛ coller i b'o sanfɛla la 14h pile Alhaji Isaka Jim an bɛna a ɲininka Ala k'a diya a bɛ diya ni Ala sɔnna ma a bɛ diya a bɛ diya ni Ala sɔnna ma a bɛ diya o tɛ Imam Bugula a b'a ɲɛ kɔrɔ Kasim Danbɛ o kan an bɛ foli ni tanuni ka a lase u ma Dawuda Tarawele fo ani Tarawele n yɛrɛ dɔgɔnin Dawuda Bugula an b'a fo Jangɛnɛ n'an donna ni kunnafoliw ye kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da Ala kana an kɛ maa kunna sirilen ye kunna ka foli waati bɛɛ Jangɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin ye a dɔgɔkun 2 ye Joyilakaw u ye kulo bɔ u ye kule bɔ Jangɛnɛ ɲɛmaa minnu bɛ Joyila u ye kulo ka a bɔ u la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Bamanciw ye k'u bɛ munumunu na Joyila kɔnɔla la cogo min na u bɛ munumunu na ten Joyilakaw ye kule bɔ dɛ ko Bamanciw ko u bɛ munumunu a la yen fan fɛ Jangɛnɛ ko fɛn min ye tile 2 in na u ye maa dɔw ye damelekɛw don marifa bɛ u bolo Jangɛnɛ u nana dugu kɔnɔ ka n'u ka ci ka a ɲɛfɔ nakun wɛrɛ min bɛ olu la Jangɛnɛ u yɛrɛ ka fɔ la Jangɛnɛ ko ka sariya ko o lawaleya sariya islamique ko o lawaleya ka kɛɲɛ n'u yɛrɛ ka kuma ye Jangɛnɛ u taara sugu la u taara sanni camanba kɛ u taara don a la kɔni ka taa sanni a camanba kɛ Jangɛnɛ u mago bɛ jɔ fɛn minnu na u ye olu san u ye nafɛnw san Jangɛnɛ u ye fɛn camanba san Jangɛnɛ masigi a n'a lamini san Jangɛnɛ olu kɔni ye ɲɛmaaw ko olu ladɔnniya k'a f'u ye ko wuli ka jɔ ka kɛ senna joona walasa danga siri nin ko la Bamanciw maa si tɛ u fɛ sigiɲɔgɔnya la Jangɛnɛ n'i ye ko ta k'a lajɛ o yɔrɔ kelen na nin kalo in tile 24 nɛgɛ kanɲɛ 10 o waati maa 6 o yera Bamanciw dɔw bɛ moto ka Jangɛnɛ u taara sira ka taa da dɔgɔdenw ɲɛ Bɛlɛkɔ Jangɛnɛ sira dalen dɔgɔdenw ɲɛ Bɛlɛkɔ u y'u bolofɛn ka a bɛɛ lajɛlen de minɛ u la ni ka taa u ka sira fɛ hali n'o y'a sɔrɔ n'i ma bɔ o ye tare ye nka bolofɛn kɔni caman o taara Jangɛnɛ Bamanciya wale an bɛ to a hukumu a kɔnɔla la i b'a ye k'a fɔ Masina ani Tɛnɛngu olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Kera o ni Jafara bɛ fo ka taa se Ja ma Ja i bɛ Ja dɔn wa Ja ye filadugu ye Jangɛnɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ maa damelekɛw fana marifa o b'u bolo Jangɛnɛ u ko chauffeur ma u ye chauffeur lajɔ car chauffeur Jangɛnɛ u k'u lajɔ k'a f'u ye ko ni bi bɔra la an tɛ fɛ ka fari mɛnɛlen sufɛ yan nɔ mobili fari a kana mɛnɛ sufɛ a boli cogo la i b'a fɔ ka kɛ o kɔrɔ de k'i ka mobili yɛrɛ jɔ mobili jɔ Jangɛnɛ k'u tɛ fɛ ka fari a mɛnɛlen yen nɔ ko nin y'olu ka yɔrɔ ye lumière a man d'u ye sufɛ Jangɛnɛ car lajɔlen Jangɛnɛ u donna ka sariya ka a baara kɛ musolakaw aw ka taa fankelen fɛ cɛlakaw aw fana ka taa fankelen fɛ Jangɛnɛ yiridonba ko o don u ni ɲɔgɔn cɛ chauffeur Jangɛnɛ k'a fɔ chauffeur k'a ka sɔrɔ ka taa ko muso ni cɛ tɛ ɲami ɲɔgɔn na carré kɔnɔ Jakwa ba ti sagaralila ne ko yɔrɔ ye bi dafɛ dugu ka dugu yɛrɛ jamana yɛrɛ fan bɛɛ surasi fanga ja de nin ye Jangɛnɛ ko dameleke dugu ni marifa tɛ yɔrɔ min na surasi fanga n ka ja de nin ye Joyilakaw ta kule bɔ mais ne m'a yɔrɔ de ye a ja de nin ye ko damelekew ni marifa tɛ minnu na yɔrɔ min na a ja de nin ye sa Jangɛnɛ a ma ban e bɛ ka a kuma fɛ a ma ban ayi Jangɛnɛ Jɛnɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Kewa Jangɛnɛ Bamanciw u taara yen nɔ u ko Kewakaw ma Jangɛnɛ k'u ka jaga la zakat les habitants sommés par les djihadistes de leur verser la zakat olu yɛrɛ de b'a minɛ des représailles n'olu m'a minɛ jɔn m'a minɛ olu yɛrɛ bɛ jaga minɛ jɔn m'a minɛ Jangɛnɛ bon ni yɛrɛ tɛ jaga ye o ni nisɔngɔ de ye
ngene ku ka nisɔngɔ ko ko o di ko ka di k'u tu u yɛrɛ ye u ka dugu la ten hɛ Allahu akbar ko ni nana k'i bɛ mɔgɔw lafiya ni nana k'i bɛ mɔgɔw lafiya ni nana k'a fɔ mɔgɔw ye mina o jigi tugu olu ka da i la k'i bila ye o ye koba de dɛ jigi tigɛ man nɔ an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nana o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra nin kɛra nin kɛra nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora o position kan a bɛ se ka degun min se jamana na i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu. Jangene nin ye Wage a ka kuma ye Ismaila Wage ale min ye fɔkabɛn o ministre ye o tɛ CNSP nin kɛra waati min na nin kɛra waati min na minnu ye fanga sugu k'a dafiri c'est pas les 5 colonels les 5 colonels voilà les 5 colonels olu ka porte-parole o tɛ voilà ni kɛra u na kuma a ye kuma minnu fɔ bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta bɛɛ k'i hakili to i ka fɔta la k'a fɔ kunun n y'a fɔ bi n bɛna dɔ wɛrɛ fɔ ayi a man ɲi bɛɛ k'i hakili to i ta la hali n'i bɛ maa jamu don min na i hakili to a maa jamunikan na anw kɔni b'a mara yan an b'a mara yan n'aw bilala ɲɔgɔn na an b'a fɔ dɛ ni kunun kuma ni bi kuma n'u ye ɲɔgɔn jɛ an b'u labɔ k'u da ɲɔgɔn na maaw k'a ye maaw b'u ka tɔmɔta ta ala k'an kunnaja yarabi Jangene nin ye Wage ta ye nin ye Wage ta de ye nin y'a kunun kuma ye nin y'a ka kunun kuma ye ani bi bɛ cogo di subhanallah Allahu akbar ani ye min kɛ nin ye nin man dɛ subhanallah Allahu akbar Jangene k'u ka nisɔngɔ k'u ka a sara dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Kowa a filɛ nin ye Kuwakuru ale kɛrɛfɛ Jangene Bamanciw u taara yen nɔ k'a fɔ dugudenw ye k'u k'u labɛn ko nisɔngɔ sira kuma ko a sera an bɛ taa an bɛ na ni an nana sɔrɔ maa min b'a ka wari di ni i ye min sɔrɔ o ye i yɛrɛ ka laɲininen ye dɛ i tɛ dugu bila Jangene ko duguden dɔw kɔni ye u ta kɛ taali ye ka ji kɛ bidon na dɔw fana bɛ yen olu ko k'u ja ka gɛlɛn ko nin ye olu fadugu ye Jangene olu ye donsofini don ni ka marifa ta k'u b'u yɛrɛ lakana n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu lakanalen tɛ jamana yɛrɛ fɛ Jangene ko se min bɛ olu ye o ye ka u yɛrɛ lakana ko fɛn min ye Bamanciw ye n'u bɛna nisɔngɔ kɔni minɛ olu la o ye marifakisɛ ni o kɛ k'u kunbɛn ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja ala k'an kunnaja Jangene ka taa ɲɛfɛ halisa fɛn min ye Bamanciw ye u ni an ka kɛlɛcɛw u karila ɲɔgɔn na Jangene ɲɔnɔ o kɛra dɛ u karilen ɲɔgɔn na Jangene i b'a ye k'a fɔ tigɛ a ma don a na la Bamanci caman bɛ yen olu kɔni dɔw bolila Jangene caman bɛ yen olu fara u la an ka surasikɛ kelen bɛ yen ale fana mugu ye a sɔrɔ Jangene a ma bɔ a la ka jɛ ka dugawu kɛ ala k'a da yɔrɔ sumaya a kɔrɔla si min na ala ka o di Jangene a kɔ ma o tɛ o don ka taa ɲɛfɛ halisa an ka taa dɛ MINUSMA kan min bɛ yen ni a bɛ tesali ta dɔwɛrɛ t'i da bini findigi kuma dɛ an ka bita daminɛ kɛ ten bayi an ka maaw hakili jigin Jangene an bɛ sɔrɔsi fanga de la koyi n bɛ sɔrɔsi fanga de la mais ɲuman tɛ ka bɛ da dɛ mais ne ma kɛ o n'a kɛra di Jangene ni min kɛra o de fɔtɔ dɛ maninkaw ko ten mun kɛtɔ a kana kunnafoni bɛɛ kɛ ta dɛ ayi mun kɛtɔ o de fɔtɔ maninkaw ko ten Jangene i b'a ye k'a fɔ ko tesalitikaw fɛ yen MINUSMA ka kan min bɛ yen a bɛ fɔ min ma ko roquette i b'a dɔn wa lance roquette ale de bɛ kɛ ka a fili mun bɛ fili ka don merci ka kerun Jangene ko o caman kɔni taara bi MINUSMA ka kan ka tesali ta i b'a ye k'a fɔ o kan in kɔnɔ ko Tchad jamanadenw olu de ka ca yen kosɛbɛ awɔ
jangine o ku ko ni wule ka joke o ka bulado mamanji la caman be ubulla o ka dolu fan fɛ dɛ i b'a kɛ jamana caman mɔgɔ la nka n'i y'a kɛ Tchadien na jangine Allahu akbar dangala t'a kuma o tɛ kɔrɔbɔ o tɛ kɔrɔbɔ kana kɛ dɛ n'i bolo bila o ji la kana kɛ a man ɲi dɛ ka tɛmɛ ni kunnafoli ye ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da o don dɛ i ko n ka lakanali ko n ka o kuma to ten a ka ɲi tan n'a ma ɲɛ an b'o to ten ala mana siran ka bɔ k'an bɛ taa bitigi la su fɛ jangine siranko don koyi a bɛ kɛ ten dɛ jamana fan bɛɛ de bɛ kule bɔ k'a y'an lakana siranɲɛko don dɛ kunnafoli dise min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma le reporter Kasim Traoré radio Kiledu la a ka fɔ kɔrɔkɛ jangine nin ye a ka nɔbila ye a ko cogo di a y'a jira k'a fɔ jangine ko an bɛ don min na i ko bi jangine quoi an siranna fɛn min ɲɛ fɛn jumɛn an siranna min ɲɛ o jumɛn o don dɛ a fɔ kɛ Anglais ka premier ministre kɔrɔ yakili b'a la David Cameron ayi Tony Blair Tony Blair a ma taama kɛ ni kana anw ka jamana kɔnɔ wa o mana fɔ ko anw dɛmɛ ka bɔ transition baaraw la jaa jangine ale n'a ka fondation olu de bɛ ka constitution kura in k'a sɛbɛn Tony Blair jamana sariya sunba kura tɔw minnu bɛ k'a sɛbɛn tɔw minnu bɛ k'a sɛbɛn Tony Blair ka fondation don Tony Blair kɔrɔ Kasim ya Tony Blair ka fondation don jangine olu bɛ k'a sɛbɛn olu de bɛ k'a sɛbɛn k'u b'an dɛmɛ fichier électoral baaraw la nin y'o baara dɔ ye jangine nin fichier électoral ɲuman ye binajan fo babina fo markala i fɔlɔla ka mun fɔ fɔ dɔrɔn babina i ko binajan ay babinajan babinajan an bɛ foli d'a ma markala kɔnɔ ka ani sɔgɔma jangine a kulo b'an ni waati in na jangine Tony Blair ale ni a ka fondation jangine ko olu de bɛ ka Mali sariya sunba kura ni ka a sɛbɛn jangine ko a baara yɛrɛ ko a taara ɲɛfɛ kosɛbɛ jangine Laji Burama Ibrahim Boubacar Keita san 2017 la ale ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko constitution jamana sariya sunba k'u bɛna yɛlɛma ko o don a la Maître Sekaldi fo Maître Kasim Tapo Maître Sekaldi yɛrɛ tun bɛ yan n'a ka chemise jɛman jɔnni kun bilalen don constitution a yɛlɛmali ɲɛfɛ ko Tapo c'est pas Maître Tapo jangine n'i ye ko ta k'a lajɛ ko Laji Burama ale ka waati la ale tun ye yɛlɛma minnu fɔ ko u bɛ don constitution kɔnɔ jangine n'o ye ka Senako ni a tɔw jangine ko ninnu fana o de b'u kɔnɔ donna la ka ban yɛrɛ jangine dɔ ma Sena bɔ a ka dugu la ko wari don kuran na o kuran yɛrɛ t'e fɛ yan ayi jangine e bɛ ko da ɲɔgɔn na de Mali ni jamana de ye kile diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔw yɛrɛ ka Sena supprimer ayisa e bɛ jamana de dɔ diɲɛ kɔnɔ ko ni an ka jamana ye kile yan mɔgɔw bɔtɔ ko la a b'a la ka ayi jangine exception de b'anw fɛ yan exception an ni jamana si tɛ kile diɲɛ kɔnɔ ka to ka musakaw ta dɔrɔn k'o bila jamana da la or que baarakɛla dɔw bɛ yen fɔlɔ an n'olu bɛ ɲɛna jangine fɛn min ye sɛbɛnnikɛla a ye ɲininkali kɛ ko tuma na ko jamana in kɔnɔ yan ko maa ti yan min bɛ se ka nin ko in sɛbɛn wa ayi maa tɛ jangine kelen sariya sunba ko a bɛ ka yɛlɛma jɔn ye ko maliyɛnw tɛ wa ko munna maliyɛnw tɛ wele k'u da don a la jangine ko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɛ accord d'Alger bɛnkan sɛbɛn min ni a tɛmɛna ani bamanciw cɛ n'a kɛra Algérie jamana kɔnɔla la ni tɛgɛ dɔ nana bila a sɛbɛnna Bamako yan jangine ko yɛlɛmali kun yɛrɛ tɛ an ka sariya sunba la ni o tɛ la transition militaire concocte une constitution taillée à la mesure de l'accord d'Alger. Sika foyi t'a la. A kuma bɛɛ filɛ nin ye. A bɛɛ filɛ nin ye. Kuma in yɛrɛ bɛɛ de filɛ nin ye jangine. Nin de don. A banna. An ka sariya sunba jangine ani accord d'Alger n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye. Jangine ko k'olu bɛn ɲɔgɔn ma. K'u bɛn ɲɔgɔn ma. O de don dɛ. An ye nin kuma in fɔ yan Dumasi o. Kunnafolidila a taara ɲɛfɛ. A ka taa. Jangine a y'a jira k'a fɔ ko Emmanuel Macron ale tɛ Faransi jamana faama ye wa Macroni ale ye foli ni tanuni k'a lase an ka transition ma k'u ye baara min kɛ jangine o kɛra kalo 3 kɔnɔ ko fɛn min ye Laji Burama Sɛbɛnnikɔrɔ faama ko o ma se k'o kɛ san 7 kɔnɔ accord waleyali la u y'a fɔ jangine walasa
Emmanuel Macron a tɔ bɛ se ka sɔn u ye cogoya min na jangine ko o de la u bɛ fɛ ka nin baara in ka a lateliya k'a lateliya jangine walasa ko olu bɛ se ka ɲa walasa ko bɛ se ka ɲa sariya sunba ka a ta ye ka a tigɛ ka a bɛn ni accord d'Alger ni yɔrɔ mun na u bɛ ɲɔgɔn jɛ u bɛ dakɛɲɛ yen nɔ jangine walasa u bɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye n'i ye ko ta ka lajɛ jangine Wage ale réconciliation ministre ye maa kologirin don jangine an ka jamana kɔnɔla la bi maa kologirinba don an ka jamana kɔnɔla la bi ale de kumakan filɛ nin ye jangine ale de kumakan yɛrɛ de filɛ nin ye a kumakan filɛ nin ye Wage kɔni Peace FM o ka radio auzubillahi minash shit ni nana k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ mina o jigi tugu olu ka da i la k'i bila yen o ye koba de ye dɛ jigi tigɛ man nɔ an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nana o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora opposition kan a bɛ se ka degun min se jamana na i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu. jangine Wage ka a ye tali kɛ ka taa i jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ u ka wele o sera a ma cogoya min na u bɛ se ka a ɲininka a dalakan na jangine ko nka ko maaw kɔni bɛ ɲininkali yɛrɛ min nɔfɛ jangine sariya sunba kura in a taabolow la jangine ko o ɲininkali o ma kɛ ko Wage yɛrɛ n'o ma kɛ o tɛ Wage nɔ ye ayi Wage nɔ t'o ye dɛ o kɔni o ye CNT maaw nɔ ye Wage nɔ t'o ye dɛ jangine ko kuma dɔw la ko Wage k'a ka kuma dɔw la ko i b'a ye k'a fɔ kumaw kɔnɔna la k'i b'a faamu k'a fɔ ko sariya o bɛ ka appliquer jamana fan dɔw la sariya min ni banbanciw ye jangine a diyagoya coro jamanaden dɔw kunna jangine jamana fan dɔw fɛ k'a sababu kɛ lakanabaliya ye jangine k'a sababu kɛ an ka l'armée o tɛ o yɔrɔ la jangine i b'a ye k'a fɔ ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko Wage yɛrɛ b'o kalama jangine CNT maaw b'o kalama ko o bɛɛ n'a ta Wage ka kumaw kɔfɛ ko tɛgɛrɛ yɛrɛ de tun bɛ ka warawara a kun tɛgɛrɛ yɛrɛ de tun bɛ ka warawara a kun jangine Mali kɔnɔ tɛgɛrɛ halisa pourquoi pas tɛgɛrɛ yan pourquoi pas bɛɛ sago b'i tɛgɛ la jangine ko tɛgɛrɛ yɛrɛ de tun bɛ ka warawara a kun u ka warawara k'an k'an sigi ni fɛn min kɔni ye jangine ko o de ye siga t'a la fiyewu jamana sariya sunba yɛlɛmali kun wɛrɛ t'a la jangine ni ka a bɛn ni bɛnkan sɛbɛn ye bɛnkan sɛbɛn min ni a kɛra Algérikaw olu fɛ yen jangine docteur Birahima Fɔnba ale ka nɔbila ye nin ye reporter kɔnɔ Kɔrɔ Kasim ale ka gafe do jangine a tɛ o don Ala ka bɛɛ sara i ŋaniya la a kɔni filɛ nin e bɛ jumɛn d'a kan ayi foyi tɛ n bolo Ala ka bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la ka bɛɛ sara i ka faso kanu degré la Ala ka den d'a ma den min bɛ jamana in fɛ Ala ka den d'a ma den min bɛ jamana in bɔ a banna Ala kana Mali to tan ka Mohamed Sidibe fɔ o tali kɔ Ala a kana Mali to a juguw bolo Ala kana Mali to a juguw bolo Ala kana Mali to a juguw bolo maa yɛrɛ ka juguya i faso ma taa jangine k'a dɔn ko k'a daminɛ i mɔkɛ la ka na i faso depuis i tulomasamaw k'a dɔn ko ninnu bɛɛ de i wolodugu mɔdugu k'i ɲɛ tana k'o ye tan cɛ bila ka hakili jigi dɛ wolodugu mɔdugu i wolodugu mɔdugu k'i don ekɔli la k'i kalan k'i fɛn bɛɛ k'e to jamana sumalen fɛ Ala ka bɛɛ kisi ɲɛmɔgɔ jugu ma 2012 la yanni a tɛ ka fanga ka bi katikaw ma wuli yan fo a don kofɔlen kama u taara maa fila ka yɔrɔ ko u ci ko siga kelen d'u la ko bamanciw don jangine a don fa tete bɔra ka discours kɛ télé la ko an ka amalgame to yen ko suraka bɛɛ tɛ jangine bamanci ye jangine muso dɔ bɛ yen n b'a dɔn a bangena Kati jangine a bangena Kati ka mɔ yen jangine suraka don nka n'i y'a ka bamanankan kɛ ni e ni ne fila bɛ taa ye jama de filɛ nin ye ka hiriri ko nin fana b'a la ko sabula ko
jangine ko mablendo ka abala jangine amajare ay moto fli wulo dugu modugu amu fasi jawaba ko bulla wala ko wulo dugu modugu de odunu le anga jamana yi mado nyemo do takale no ka wulo i faso la ka moya ki kala ka kala ki i nyana ki blow faso kelena i ka nafani kama e joroni kama ala ki sira jangane kuna volé disaba indépendant aya ira ka fogo Mokhtar Wan a entamé une course sur le toit bilikamboli nimi jo ibi chun ko Mokhtar Wan ka e boli damine bili sanfé jangine iba ka fogo wulika jo ko o de kira jiyema fe krenkreniala Nations Unies no jienseleke nani oluka tribune sanfé oluka bunaku o sanfela la yangine ka wulika joke ninga afo ko femiye ay dati fo juna transition ko amena sena ay election dati fo yangine France fena segina o kuma kelenga Union Africaine fo kata se CEDEAO ma yangine ko olu bela jelen na segini kuma kelenga ay dati fo jona sabula dokera te yangine ko yuto la doro ko kasenga dati ko lu boti jagine kasro jatemno yere makeno ya soro abesika kenin dati la natisika kenin dati la jagine ku sera ka dati ko olu diti kala kono do okera jagine tamabor shishima mene sira foi mayira ka foko kalata ko obe kalabe jagine ni jenselge nani wulila sa ni kasro ka ukantiga da ko oyira kantiga da yira lenko wati mina jagine ko dati olu soro la ka bo dati soro la ka bo jagine ko boli de bina ke dati no fa sisa wala sa election a be se ka benja ko yala jangine dati ninu ma chuko mina bilikamboli do de bilikamboli do jangine kuna fule dise ko te o ma se boli lo asara boli la de ibisi ka munge boke mishike na ka sunate di na munge kalo kononto e ma barake bara mimbe ayira ka foke ebna election na be oto kalo kononto ke e ga election nani na be ko no te bilikamboli boni otoyi fleni wa bubule Mokhtar Wan bubule ne Mokhtar Wan bubule ibadwa netendo nita do angata jangina famiye francophonie jamana munumbe ni ujambe francikaw oluka kana jangine oluka assemblée parlementaire de la francophonie jangine oluko ko yetama ke anga jamana kon la tama kuncheto uya ira ka fo jangine ko lu magobe femina ko e faso dem bela jelenga franyogonga jangine ka sigika kuma ka soroka inyeshi kalatama sigika kuma ko ni amake jangine ko ko olu nyete kola de nyetala jangine ku ni bekmara uni dina nyama kumara jangine uni parti politique kumara uni ladatiku kumara uni société civile kumara mamunu rebe ni olube fangala bi jangine uni olu fene kumara ko lu ko nga jatimina kera minye jangine yani kalataka ke jamana ika magobe femina foloko ode shigika foyi ka sorka nyeshi kaladama kele jangine fulana oyo jume ko olu ko nga deme na foloko srafe deme haklina srafe obe anga jamana ye ko ngaku ko ni menyini jangine mere kalata min fondindo jangine ko ko toy foloni president man sigira ko ka soroka mere kalata ke president sigi ani député sigi ko lu fe ko anga nyashi ode ma jangine olu yere dama do referendum kula ujodo umasongu dado la yere tanu uko jangine ko president sigi jangine fuka tase jangine député sigi ma ko ka wasa ko ko odo ode la o ka do la re ko wasa ka do la mere kalata jangine ko ka oto ni president sigira president mi ni ani referendum ko to president mi no sigira ote anga o flake o de kayo ala kan kunaja nunu tanya ni te ko ha ala kan kunaja ni te de jangine amita nyefe anga ta de Allahu akbar anga ta intiga ki bora kaine nako jamana imituta ni ya to do bulu ibuga mamunu to ko fo so ko de na ni ya to lu bula be to tane ni ya to bula be to tane
a bɛ caman bolo bi n'i y'a t'u bolo dɔw ɲuman hali n'a ye san 100 kɛ u t'a la bɔ a nɔ la a tɛ bɔ a nɔ la o u tɛ se jamana in ye maa ta de i tɛ se mun na i tɛ se o la jamana in tɛ maa ta yɛrɛ i tɛ se fɛn na wa i jalen b'a kan ten kɛlɛ i tɛ se Janginɛ fɛn min ye UNTM an da sera a ma kunun Janginɛ ils ont lancé les hostilités u jɔ don n y'a mɛn i bɛna Sena sigi baarakɛla dɔw b'i bolo yan Sena bɛ fɛn bɔ an ka jamana gɛlɛya la an ka taa Janginɛ UNTM Zeyna ko tile 4 o de bɛna kɛ baara bila la a sɛbɛn a déposera ka ban Janginɛ k'u bɛna baara ni ka a bila k'u ka taa n'a ye hakɛ ɲini kɔni don u ka taa n'a ye hakɛ ɲinini i ka hakɛ ɲini dɛ a ɲini dɔw bɛ ka retraite dore labɛn u yɛrɛ ye dɔw bɛ ka dɔ fara u sara kan dɔw bɛ ka a ɲini n'i ye baara bila bi sini n bɛna balo cogo di minnu yɛrɛ bɛ baara la Janginɛ olu ka hakɛw dɛsɛlen bɛ ka sɔrɔ n'i kumana k'i tɛ jamana sumalen fɛ ne ko ne furajɛla fanga nin y'a kɛ ko fɔlɔ de y'anw fɛ yan nin y'a fɔlɔ yan dɛ nin y'a fɔlɔ de mɔgɔ min bɛ ka taa misali ɲini Burukina nin y'a fɔlɔ yan dɛ a fɔlɔ de ye nin ye cɛ Janginɛ u kun ka taa Sumana Sakɔ ɲininka sa ayi Janginɛ u kun ka taa Zu ɲininka Allahu Akbar a ye transition min kɛ yan Allah hali sini a bɛ lakale ka juguya k'i yɛrɛ la fo k'i yɛrɛ jɛ Janginɛ u kun ka taa Bamanan ɲininka Bamanan Cheikh Modibo Jara wallahi Janginɛ u kun ka taa ɲininka a ka transition Janginɛ balo jiginna dɛ i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ Bamanan ma fo a ma occupé o la i b'o fɔ i ka cɛ ɲɛ bi cɛ jumɛn k'a ka Bamanan a fɔ Bamanan ye cɛ jumɛn k'a ka a fɔ n ka cɛ jumɛn i bɛna taa mun ɲininka tilegan in na ka mun fɔ a ye i b'a fɔ a ye ko k'a k'a fɔ a ka premier ministre ye k'a ka taa Bamanan fɛ ale n'olu dɔ bilen yan e m'a ka kumaw mɛn yan ayi ale n'olu tɛ bilen dɛ o tɛ ale ye opposition ye hali n'a tɛ opposition na kɔni ani ninnu bɛn tɛ hakilina kelen na dɛ ani Asimi kɔni don nka ani Mukutari Wani tɛ ani ba tɛ jɔn ye Mukutari Wani bila ye jɔn ye Mukutari Wani bila ye a kɔni n'olu tɛ bi parce que a ko élection date bɔli k'o ma bɛn ale ma hali dɔɔni ka kɛ wulu fɛ k'e to kukala fɛ o kuma wɛrɛ dɛ tabarikala Janginɛ fɛn min ye silamɛ tɔn dɔw faralen don ɲɔgɔn kan Janginɛ a ye fɔ min ma ko kɔs ye mun jɛkulu min sigira premier ministre Nagakɔrɔ Janginɛ walasa merci kɔs voilà Janginɛ politiquement o maa 20 bɛ a la fɛn min ye mouvement signataire n'o ye Bamanjiw ye o maa 6 b'a la maa 24 o b'a la syndicat kunda Janginɛ silamɛ tɔn dɔw faralen ɲɔgɔn kan ko olu ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔla la Mohamed Kimiri ale de bɛ o ko ɲɛfɛ Janginɛ ko a ko nana cogo cogo ko a tɛ taa k'olu to Janginɛ ko olu kɔni ma place sɔrɔ a ko kɔnɔla la o kɔnɔla la u y'u kanto ko nous rejetons c'est quoi si k'u t'a fɛ u ma acte yɛrɛ ta ayi nous rejetons on prend pas acte de on rejette olu t'a kɔnɔ u t'a fɛ kuma bɛɛ filɛ nin ye voilà Kimiri de ko tɛ fɛn Kimiri ko ten jɔn tɔgɔ la k'u t'a la Janginɛ a ko au conseil ma ɲininka au conseil ma place sɔrɔ ko au conseil donc olu fana silamɛ tɔn minnu bɛ olu farala ɲɔgɔn kan n'a ma ɲɛ ko conseil de ye silamɛ tɔnw na belebeleba ye an ka jamana kɔnɔla la yan o de b'a bɛɛ sanfɛ ko n'a ma ɲɛ ko bɛ taa Janginɛ ko on sort pas dedans u t'a la rejeté kɔrɔ ne sabali sa jamana in filɛ nin ye rejeté o kɔrɔ n'a fɔra k'i ka bɛɛ da don a la bɛɛ da don a la a ko kɔni filɛ nin ye n'i y'u don n'u fana ka expertise kɛ o fana ka fisa a ko kɔni filɛ nin ye Janginɛ ko olu t'a la transition kɔni nin tɛ siɲɛ fɔlɔ an ka jamana in kɔnɔ dɛ voilà fo de ka fɔ o ka dɔn nin tɛ transition siɲɛ fɔlɔ ye kelen kɛra fila kɛra a fila bɛɛ lajɛlen ɲɛna Janginɛ ye élection min organisé Janginɛ a élection yɛrɛ ɲɔgɔn ɲuman de la ka organiser jamana in kɔnɔ élection min nana n'i bɛ k'a ye fanga la 2013 ta ala la k'a da taux de participation a taux de participation lajɛ a dan tɛ maa min gagné maa min cira o ka taa maa min gagné fo a dan t'o ye ka taa fo f'a ka so i bɛ k'a yɛrɛ y'a labɛn
o ta kɔni o to kɔni mɔgɔ to o jiginna de fa i bɛ ka taa jumɛn 2018 ya ale ye mun labɛn dangane o to yen sa buwe de y'o labɛn o ɲɔgɔn élection koloma kɛ ka jamana in kɔnɔ o to yen mais min kɔni kɛra transition kɔli la 77% ne ko maaw y'a kɛ fadenya de jagoya an bɛ bɔ jagoya an bɛ taa an diɲɛmɔgɔ sigi hali n'a sɔrɔ diɲɛmɔgɔ in ma kɛ maa caman sago ye mais a élection an ka jamana in kɔnɔ a ɲɛna kojugu élection nin tɛ transition kɛ ko fɔlɔ ye a sera ka taa Burkina ko ka taa Burkina ɲininka k'olu ta ɲɛna cogo di yan zu bɛ yan a ye zu ɲininka bamanan bɛ yan Cheikh Modibo a y'a ɲininka Jɔnkuna bɛ yan a y'a ɲininka hali n'a bɛɛ ma ɲɛ ni mun ɲɛna i bɛ taa ɲininka minnu ɲɛna fɛn caman ɲɛna a transition kɔnɔna la balo jiginna bamanan yɛrɛ ko an bɛ to ta fo waati min ko bɛɛ ka dɛmɛ tigɛlen don nka ale bɛ fonctionnaire sara jɛngɛnɛ fo waati min a ma fɔ wa a y'a fɔ wa a yɛrɛ jɛra a sara dɔ kɔ i y'a kɛ ko fɔlɔ de ya a n'a ka ministres ninnu dun ma jɛ dɔrɔmɛ kɔ a bɛ transition f'u bɛ ka retraite dore labɛn an kɔ kan yan maa bɛ transition ko ɲɛfɔ maliyɛn ya banna nɛgɛjuru labila 70 22 33 60 an ka taa k'a fɔ mɔgɔw ye n bɛna o jigi tugu olu ka da i la k'i bila yen o ye koba de dɛ jigi tɛgɛ ma nɔ an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ waga y'a kuma in to da dɔrɔn a ka ɲi allo somɔgɔw bɛ di nba Samake don wa Samake kuma tɛ nin a diyara n ye ka Damina fo k'an fa ni ka karamɔgɔ Bugula fo a tulo b'i la an den Sidibe Ndaw Mas transition mɔgɔ min filɛ anw na ninnu tɛ transition na dɛ u t'a la ninnu bɛna transition kama ninnu bɛna da i bɛ ka fanga tɔ de dafa dɔrɔn ninnu tɛ transition ye Ala k'an kunna ja ne m'a f'i ɲɛna k'ale ye san 100 di ma n kun tɛ se yan i y'a fɔ dɛ n tɛ se o ya constitution ko in na Mas Alahi nin nana an sɔrɔ yan ne kɔni b'a dɔn jɛkulu bɛ Mali kɔnɔ taabolo t'olu la dɛ olu bɛ wuli san ka constitution na fasa ɲɛna yan sisan ne de y'a f'i ye n'u ye wari d'olu ma parce que u ka argument dɔ b'a mɔgɔ dɔ da kɔnɔ ka ban k'u bɛna lajɛ ko min b'a kɔnɔ n balimakɛ Ismail Konate Samake ye kuma dɔ fɔ don Masi y'a bila radio diɲɛ kɔnɔ ko ni cɛ sera ka na ni problème kelen Mali kɔnɔ constitution na k'a bɛ ka Mali bali ka bouger u k'an wele débat la walahi Masi n'u ye cɛ a la bilahi tɛ kuma Mali kɔnɔ bilen tabarikala mot kelen dɔrɔn fɛn kelen dɔrɔn ka ni article kelen dɔrɔn ko n bɛ ka Mali déranger k'a ta ɲɛfɛ Mali bɛɛ wala n'u ye ci tɛ kuma radio la sa n tɛ kuma Mali ko yɛrɛ la bilen tabarikala merci an bɛ foli d'i ma allo allo somɔgɔw bɛ di baasi la tɔgɔ ni jamu Amadu Sise Ɲamana Pɛsi kuma b'i bolo ni fo a diyara n ye ka Bugula fo ka Jamina yɛrɛ fo a yɛrɛ ɲuman Ala ka Mali basigi ya Rabi n ta ye foli a diyara n ye kosɛbɛ Ala ka an to ɲɔgɔn ye an ka layɛ ka maa wɛrɛ ta allo oui an sɔgɔma Bagayogo nba somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ n na baasi foyi tɛ yen min fo a diyara n ye ka dɔgɔkɛ fo Jamina a tulo b'i la ani an ka patron n'o Umar Marti ka Bugula fo n denkɛ ani Jide Sidibe Mas n tun ye i wele semaine tɛmɛnen na sirako la ko sira kun cɛlen bɔ Dieu merci kuma kɛlen a tile damadɔ u ye a labila u b'a jira k'a fɔ ko faamaw k'u bɛ radio in lamɛn kosɛbɛ tabarikala donc an bɛ kuma min fɔ k'o hakili to kuma ninnu na jamana in anw t'a ɲini k'an ka jamana in k'a jigin diɲɛ kɔnɔ abada an ma ɲini k'a bɔ de tan don ne ko an ka jamana mɔgɔ fila min banna de ni an ka constitution ta di yɔrɔ k'a dilan wa an ka jamana mɔgɔ fila min banna ni constitution ta yɔrɔ k'a dilan wa a ko tɛ nin ye fɛn min bɛ anw yɛrɛ kun na ne hakili la maliyɛnw de kan ka wele k'u sigi fɛn min bɛ bɛn ani min tɛ bɛn an k'o fɔ ɲɔgɔn mais ne taara mɔgɔ ta mɔgɔ min tɛ jamana réalité dɔn k'u ka jamana constitution la i ye fɛɛrɛ min kɛ a t'an ka laada dɔn dɛ donc n bɛ kɔnɔ ninnu fɔ a t'an taabolo dɔn ninnu u nakun tun ye mun ye n'a tun bɛ se ka ɲɛ bolo o ye ka élection organiser mais hali o yɛrɛ o taara ka dan ka ban parce que u tora solo sara la ne kuma déjà a ko filɛ dɛ a to ne kuma ne bɛ se ka mun kɛ sisan foyi tɛ se ka kɛ ne kɔni vraiment an ka labɛn kɛlɛ wɛrɛ kama sinon an ma tila dɛ a ko filɛ dɛ ok donc n b'aw fo i Bagayogo merci tɛgɛna a ko tɛ nin ye
70 22 33 60 70 22 33 60 allo ante somo bedi Prosula to ni jamu Mohamed Kone ka wasenu Kone imabo arajola doni manganga chakro okay aha bon ne ko mo ne sera mu fo ngom nuye modme surasu kan bago ko mun go surasu ka to fangala aha ko kiti bunaje lahara de kiti awa andi ya fo mare muna surasu ya nga jamana pembe chewu amena mungen nanda do ere afo surasi do awa me ne ni ko surasu do ubisa ka surasu ya lawa ay otu bolanga abeteo amme mu ibaro mun kirana ni ani jamana hake kan kuma ere tambulo ble aglera de foi tira sila nyana bo foi anda da me mu ile fotu ni ile ala kan kunaja ami okay merci ambi ifo allo ale ka labe o masabati ako flesao allo awan somogo bedi brama ba ko falaje awo mas ne ko abi nana wakati ni abi wakati nana wakati ni karimu man ne musa jawara man ne wallahi a kongo nuni ka ne bembe de ke mali o ka an sini de ka ko mai ni alaje ke agalera akola ko mo nu yanga 150 milliards nya sisan kan ka sɔrɔ n'u ye mɔgɔ caman minɛ hali n'u ma se ka dɔwɛrɛ kɛ an miliyari min b'u bolo n'u bɛ fɛ ka président ɲini n'a ye tuguni u tun bɛ o ɲini ka d'a ma mais mɔgɔ kelen jumɛn de y'u y'a minɛ mɔgɔ kelen jumɛn de y'u y'a minɛ a ko filɛ dɛ ama n'a fɔra ko aw bɛna ko ka condition falen c'est-à-dire ne bɛ min fɔ mɔgɔw ye an ka jamana ye an ka minɛ a mɛn c'est-à-dire n'an ye an to ninnu bolo u b'an ka jamana in u bɛ ɲana walayi e m'a ye kabini ninnu mɔna ni mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ ka taa hali sumangoya dɔ yira u bɛ taa gaji mɔgɔw la gaji bɛ ci c'est-à-dire u bɛ ka mɔgɔw bagabaga de c'est-à-dire a b'u kɔnɔ hali mɔgɔ kana bɔ k'i hakilina yira jamana kɔnɔ o tɛ se ka kɛ dɛ a ka gɛlɛn dɛ e yɛrɛ k'a lajɛ e ka jamana constitution fɛn bɛ taa jamana wɛrɛ de mɔgɔ ta o ko tɛ dɛ toni bilɛ ala cɛ mɔgɔ min sa i ka siniɲɛsigi la i k'o kɛ wa i bɛ miiri i ka siniɲɛsigi la i k'o kɛ wa mais mɔgɔ min t'i danbe dɔn i ka foyi kalama i k'o wele ko ka n'i ka constitution anw b'o ka constitution fɔlen ko yɛrɛ la a t'i taabolo dɔn a ko élection organiser président ɲuman ka na burama n b'i fo ala ka fɛ yɛrɛ ya rabbi Sidibe allo Sidibe assalamu alaikum salam Sidibe mba i fo ka jɛngɛnɛ fo ɲɛma fo ka bugula fo ka mɔgɔ de fo an ka cɛkɔrɔba fo sel nana kasi n bɛ docteur fo moti docteur Kulobila kala Baygar tabarkala fana min bɔra sisan ne Sumakeli Muhamadu Sumakeli kuma bɛ fo denkɛ wage ka kumakan bɛ to ka latigɛ ni i nana ni mɔgɔw dara i la a b'a fɔ kɛ ko ni mɔgɔw nana ko ni mɔgɔw dara i la ne b'a fɛ ka wage ɲininka a ɲininka dɛ an tun dalen don ka sababu kɛ fɛn min ye lakana b'o kɔnɔ de ou bien lakana t'o kɔnɔ a b'a kɔnɔ mais mɔgɔ minnu bɛ kule la don o don ko lakanabaliya bɛ kan ale tulo tɛ mɔgɔw mankan na dɛ bɛnkan kɔni tulo b'a la o bɛnkan n'a tulo b'a mankan na n kɔni n bɛna fɛn dɔ f'i ye bi i sɔnna i ma sɔn n bɛ fɛn dɔ f'i ye sɔgɔmada in na denkɛ surasi ko fɛn min ye e bɛ dɔ dɔn a la maliyɛn bɛ bɛɛ dɔn a la ne mɛ kuma la surasi bɛ n ka so surasi kuma tɛ dɛ an tɛ surasi kuma mɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye surasi ko la bɛnkɛ n'i ye kuma nɔgɔyalen surasi ma dɔ tɛ se ka jamana bɔ bolo la ni jamana fa ko ka tiɲɛ wuli ne de y'a f'i ye bi
ka politique kuma nɔgɔya sɔrɔsi Sidibe ah Sidibe pas tɛmɛ fani tari ko kuma ka bɛnkɛ ne de y'a f'i ye kuma ka nɔgɔ sɔrɔsi ma diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i sigi dɔrɔn k'i mi dɔrɔn k'a lajɛ ale waati kelen tɛ dɛ maa ma tɛmɛ sɔrɔsi la ni kuma ka nɔgɔ i ma pour que taa mun fɛn fɛn kɛra Mali kɔnɔ mɔgɔ ma tun b'a ɲɛmɔgɔya la ni kuma ka nɔgɔ i ma a bɛ se ka min kɛ sɔrɔsiya kɔnɔ e k'i sigi k'a lafili a ye dan bɛɛ de kuma o ye Sidibe mais n bɛna min f'i ye ka bɔ kuma la Ala ka fɔlɔ ɲuman ba i b'a fɔ sɔrɔsi ma y'a fɔ cogo min na e ka constitution ko nin ko tɛ yan référendum ko tɛ yan denkɛ deni t'a la foyi t'a la an bɛ baara kɛ ni sariya de ye mais n'Ala sɔnna ma nin constitution de bɛ kɛ ni Mali ma jɔ nin constitution ni constitution ni référendum ni fɔlɔ nin sen ale ka jɔ bi bɛnkɛ an b'i fo ko ni marifa wa an fɛnɛ ni an da ni an tɛgɛ kuma banna Ala ka tile yɛrɛ d'a ma Sidibe Traoré na foli bi na foli bɛ Jaginɛ ka vieux Sidibe fo ani Mambugu ani Samake ma est-ce que kunkolo bɛ se ka di kuntigi kɔ a ka gɛlɛn dɛ ni kun tɛ se ka di kuntigi kɔ a fɔ Mali marabagaw ɲɛna u ka jamana kɔnɔdenw lamɛn anw de ye kunkolotigi ye wajibi u ka anw lamɛn il n'est jamais trop tard pour bien faire u ka bɛɛ lamɛn parce que jamana tɛ se ka jɔ ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina t'a kɔnɔ n'olu nakun kɔni ye jamana kɔnɔdenw i b'a fɔ u ka kɛ ko cogo min na hɔrɔnya la u ka mɔgɔw lamɛn u ka segin o kɔ maninfin n'i ye ladilikan lamɛn n'a ma fɛn fara i kan j'espère que a tɛna fɛn bɔ i la i ye n tɛmu u k'u lamɛn maa ka n'u nɛgɛ o conseil filɛ ka min fɔ nin ye ko olu ma t'a kɔnɔ comment on peut imaginer tɔnba min bɛ yen n'o bɛ Mali silamɛya bɛɛ fɔ ni aw b'o dɔn n'o bɛ bɛɛ sanfɛ aw bɛ se ka taa fɛn ta k'aw ma mɔgɔ ta o kɔnɔ cogo di a ka gɛlɛn dɛ u ka bɛɛ lamɛn mɔgɔ min bɛ conseil di nin ma ne kɔni b'a f'i ɲɛna u ka radiow lamɛn parce que conseil dila bɛɛ tɛ tiɲɛ fɔlɔ ye tan don u ka radiow bɛɛ lamɛn a kana k'u ɲɛna ko nin ye jugu radio ye ou bien nin ye nin radio ye fɛn min bɛ se ka kɛ n'u y'a lamɛn u k'a kɛ Ala ni kira kama u k'a kɛ u kana Mali dafiri a banna sinon wallahi u bɛ ka taa cogo min na mɔgɔw mana wulu kama a ma ɲi u ma maintenant an tun ka jamana maa si tɛ i fa jamana binnen fɛ u ka sabali u kana bɔ filɛtiri fɛ n bɛ se ka min fɔ u ka radio lamɛn u ka conseil u k'u to yen u bɛ jamanadenw sago sɔrɔ ni Ala sɔnna ni Ala sɔnna ma merci Traoré Jaginɛ an bɛ Seydou Kone an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma yan fo Kati Jaginɛ an ka cɛkɔrɔba don k'a ni sɔgɔma allo nba somɔgɔw bɛ di nba Monsieur Touré ka Bamaɲɛbugu kuma b'i bolo Jalo Ala k'a to u kana Maliɲɛnw lamɛn u kana lamɛn u k'a to yen u kana lamɛn u k'a to yen ni Loni ta ye Mali ye ni Siraw ta ye Mali ye ni Fansi ta ye Mali ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ni Ala sɔnna a ma wala an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan ni Ala sɔnna a ma u kana lamɛn u k'a to yen Ala k'a to u kana lamɛn Ala ka n'u ci yɛrɛ u kana lamɛn u k'a to yen merci Jaginɛ karamɔgɔ b'a nɔfɛ Muntugu la dɛ nka sira de sɔrɔ tɛ dɛ allo an sɔgɔma somɔgɔw bɛ di tɔgɔ ni jamu Ismaël Samake don Kalabankoro Samake nba n bɛ an ka l'homme digne intègre an b'u bila k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a tulo b'i la ka auditeur cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo Sidibe ani kanubaga bɛɛ ma tun bɛ kuma damadɔ f'i ye nin ko in n ye kuma saba min f'i ɲɛna donko ni o dɔ ma kɛ Maliko la wallahi ninnu dɔ bɛ t'u ka maaya tɔ laban CPI kɔnɔna la o kɔni o sɔsɔli tɛ o la o diɲɛ au 21e siècle la mɔgɔ si ka jɔnya juru tɛ mɔgɔ si la a ka gɛlɛn dɛ parce que jɔnya in yɛrɛ bɛ diya mɔgɔ ye u b'a kɛ de mɔgɔw y'u ka wuli ka jɔ kɛ ko ka changement kɛ jamana kɔnɔ aw bɔra sanfɛ ka na to o ko camancɛ la mɔgɔ si tɛ aw tɔgɔ dɔn an t'aw tɔgɔ dɔn an t'aw jamu dɔn anw bɛ ka aw musalaka o kan y'a faamuya b'a la ko walasa jamana ka bila sen kan an ka ko yɛrɛ bɛɛ bɔ la hali k'a fɔ bi ne ko ninnu ka san mugan kɛ fanga la o ma fisa ne ma ninnu ka fɔ ko b'an ka constitution falen ni ne de don dɛ wallahi n'a fɔra ko ninnu ka san mugan kɛ fanga la dɛ surasi fanga ne jɛnen don ninnu ka fɔ ko b'an ka constitution falen période kɔnɔna la a ma ɲi dɛ o ɲɔgɔnna jɔnmaya fila tɛ ninnu ka bila a ma ɲi dɛ mais jɔnmaya dan de o ye o anw bolo ye fanga min ta k'o sigi légitimement n'o ye IBK ye an y'o bali k'a tɛ kɛ depuis Alpha an ye Alpha bali donc k'a tɛ bali ka IBK bali ni Ala sɔnna ko b'olu yɛrɛ ban
akadi nundo we katuka ma to de la bakasola ambifo jamana yi ante ato ubulo abada pasu ka jonte anyi e anu be kanga faso de yande la ambifo merci jangina she ko fleshao ta dra wage be aw wage oh mande ni nana ka fo mo we mina o jigi tu olu ka daila ki blay we ko ba de jigi tege manu anga nali inte ayre anga nali ya ayre te ni ayre ko de tu allo wa alaikum rahmatullah wa alaikum salam kramgo wa alhamdulillah tabarkala ambaw fo jamana la ka basi ya rabbi aka bora danawma ya rabbi mais ne be fa in gal do ke kramgo nam doko kunu ko nga vie ko iga yafa deli ina fo dime ko awde ko ga surasu ko ga fanga tu bolo ay kama se yafa deli ma folo ni ala suna na sira yafa deli ma ni ala suna ma ibrin buare keta ka kunyala anye yafa deli ke tugumna okera ame yafa deli ke me ama so ma folo ko mo ka don ka fo den to ma tantani abe binga wuli chamange tando nga seme kila ka jeya oje amba jigi ali bi ubo étape de la ala ka koy voilà donc ola amba fo ali bi amachien folo quoi nyala sonama mais ne rebe fra ngal do rege e ko constitution fait na ko John ne be ga ke Tony Blair ka keni Angleterre premier ministre ko ka keni anye kuna foli disewa mingono no e reporterie a forata mais est-ce qu'il a fondé le andale aywa donc on a fondé le no kuko jija uga donga fo ko mo kala ni baw ban finya achama ato ko don baw ban finya wa anga jamana yi fene on de ta anga jamana yi imam mamudu be kuma do fo ko ni ma blaki I farguru yoro megi chien ko ni ma blaka nye disons ko ni ma blaka chien ko o tigi sega a chien na fe ere ko ni ire ba chien de kibi bulu nya sama I ba chien ka ke wasai donc ne be mun fo u nyana u ka don ga fo jamana kono don wulla ni fen do di wa u ka don ga fo u kana miri ka fo fi ku bina janfa fu ike ku be fanga soro ka daga ibado ko ala nyibe ko la jamana in ko la togo mina ibirin buwari ke daga wuli la ma do be alu tega sigi tabali kelen ga juya bulu me u be duskun farala nyon ga ko ga wuli ka jamana kuma bo akera donc e tamashien ka ko ala de nyime ko la bon nu farati ku ga ninke ne to ka kurane aya do fo me kuma kunchenu ni kurane aya in kawa ko bilibili bade bara ala ko wa in tata wallahu yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakun amsalakum ma son fe ni inna ni ma son ala take ala be e buinga mawre blala bo ma nyaal mujuruna rabbika ilahu ka fo ka yesu rasi o tala de ma shiti ala ka kelege buludon wala ku ka sabali u ka to ka fo ato bunya mana wo kana to ka arme la gosi ne ma fo mo yu kana arme bela gosi kramwambi fo wati adafara net jangene 14h pile mogu so PCFM ka page la page Facebook la nala sono alhaj isa kawjim aserti nyama ale bambulo Facebook sanfe ote ay wani nyaay wala amta ni nyaay amta nyaani ni ga wani nyaay ote odo wala ala ka dendi jamana ma demme jamana injo ame Mamadou Sidibé fo talko wati be abeni fo ala ala ka dendi jamana ma jamana kanumbe mina akanumbe jamana ala ka dendi jamana ma jamana hinebe mamina bana ala ka malikisi wasala